An balimaw ani ɲankuma Maliya ci don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaruya m'an bolo ka da kulu kan. O de ka fɔ kunungo an ka finitigi 7 kɔni tora binganni wale dɔ la Douentza. Kunnafoni minnu sera ma o y'a yira ka fɔ kunu nɛgɛ kanɲɛ 10 wagati an ka finitigi dɔw n'olu tun bɛ ka angɛrɛ mɔbili 2 de kɔni kɔlɔsi ka bɔ Douentza ni ka taga Sévaré. A yirala ka fɔ olu selen Batoma dugu la bingannikɛla dɔw de kɔni ye jan da olu ɲɛ. Nin jan in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'an ka finitigiw ka mɔbili kɔni yɛlɛla dugu jukɔrɔ mugu dɔ kan. O ko in de senfɛ a yirala ka fɔ finitigi 7 kɔni nin tora a la ko wa caman fana banana. An bɛ yɔrɔ min na i ko bi siga kɛlen don a la ka fɔ ko nin ye jatigɛ wale tabaga dɔw ka baara ye. Nka sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ walasa ka se k'a tigilamɔgɔw kɔni dɔn. An ka jamana ɲɛmɔgɔw ladɔnniyalen nin ko in na u ye finitigi wɛrɛw bila ka taa nin yɔrɔ kofɔlen in na walasa ka se ka taa yɔrɔ kɔni lakana. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kunnafoni wɛrɛ m'an bolo ka da kulu kan. O de ka fɔ kunu septembre kalo tile 26 kɔnɔna la Dr Boubou Cissé n'ale ye gouvernement ɲɛmɔgɔ ye an b'a yirala ka fɔ kunu ale taara ka taa ekɔliso belebeleba kɔni jɔli boloda ye. Kibaruya minnu sera ma o y'a yira ka fɔ kunu gouvernement mɔgɔ caman kɔni tun bɛ Kaba la kɛrɛnkɛrɛnnenya la université kɔnɔna la n'o ye kalansoba ye. A yirala ka fɔ yɔrɔ dɔ jɔli bɛ ka boloda o kɔnɔna la n'a bɛ f'o ma ko Kabala phase 2. A yirala ka fɔ chinois ye yɔrɔ fɔlɔ min jɔ n'o ye Kabala université ba yɛrɛ ye ko u ni Mali ka teriya kama u y'a laɲini k'a fɔ k'u bɛna yɔrɔ filanan fana jɔ yɔrɔ in kɔni kɔnɔna la. Nin yɔrɔ in jɔli musaka bɛna taa jɔ fo miliyari 30 kɔni ɲɔgɔnna la ko wa k'a bɛna wagati min kɛ jɔli la sa k'o ye kalo 28 ye. Nin yɔrɔ in yɛrɛ jɔli hukumu kɔnɔna la sa a yirala ka fɔ k'u bɛna yɔrɔ belebeleba 7 de kɔni jɔ kalandenw ani mɛtiriw ka lafiya kama. O de ye sababu la u y'a yira k'a fɔ ko nin yɔrɔ 7 in kɔni na ko centre de langue n'o ye yɔrɔ ye mɔgɔ kɔni bɛna kan kalan yɔrɔ min na k'o b'a la k'a ni bibliothèque n'o ye livre mara yɔrɔ ye kalandenw yɛrɛ ka lafiya ani karamɔgɔw ka lafiya kama k'o fana b'a la. Halisa premier ministre ka Kabala taga hukumu kɔnɔna la an b'a yirala ka fɔ fɛn min ye étudiants ye n'olu ye kalanso jolenba kalandenw kɔni ye olu fana y'a kunbɛn ni nisɔngoyaba ye ni k'a yira a la k'a fɔ k'u ka bourse n'o ye wari ye min bɛ d'u ma san kɔnɔna la walasa u ka se k'u ka musakaw kɛ k'a bɛ wagati damadɔ bɔ k'o kɔni b'a d'u ma. Ni mɔgɔ kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni ye nin fɔ Dimini Kane ma u tun bɛ ɲini ka na sira yɛrɛ tigɛ minisiri ɲɛ u y'a yira a la k'a fɔ ko n'a ma fɛɛrɛ kɔni ɲini nin ko in na k'a kɛlen don ka kɛ degunba ye olu ma. O ko senfɛ premier ministre n'o ye Dr Boubou Cissé ye ale kɔni ye hakilisigi kuma caman f'u ɲɛna ni k'a yir'u la k'a fɔ ko wagati nataw la u bɛna fɛɛrɛw tigɛ walasa ka se k'a ɲɛ sɔrɔ nin ko in na. Kunnafoni hukumu kɔnɔna la halisa an bɛ taa Senukaw fɛ yen nɔ aéroport international Modibo Keita n'o ye Mali ka aéroport ba ye an b'a yirala ka fɔ yen baarakɛla 4 kɔni minɛna yuruguyurugu kama. Kunnafoni minnu sera ma o y'a yira ka fɔ siga kɛlen don a la k'a fɔ ko ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kɔni ye miliyɔn 800 suɲɛ ka bɔ Mali aéroport kun. O de ye sababuya la fɛn min ye kunu septembre kalo tile 26 mɔgɔ kelen kɔni taara minɛ u la ni ka taga n'o ye kaso la. Nka a yirala k'a fɔ kabini septembre kalo tile 24 mɔgɔ 3 kɔni k'u minɛlen don u la n'olu deferela ka taa Bamakɔ kura kaso la. An bɛ wagati min na i ko bi finitigiw bɛ sɛgɛsɛgɛli la walasa ka se k'a dɔn ni dɛmɛbaga wɛrɛ bɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na k'u bolo da olu fana kan. Kunnafoni wɛrɛ mana b'o kɔfɛ an b'o lase aw ma wagati nataw la. An bɛ taa kunnafoni kucɛ Kitakaw fɛ yen nɔ. A yirala ka fɔ septembre kalo tile 17 kɔnɔna la cɛ dɔ y'a muso bɔnɛ a nin na yen nɔ walasa ka kɛ waritigi ye. Kibaruya minnu sera ma o y'a yira ka fɔ septembre kalo tile 17 Filadugu Bankasi n'o ye dugu ye mun bɛ Kita mara la. A yirala ka fɔ yen nɔ cɛ dɔ n'a sisan bɛ taa san 25 la a y'a muso kɔnɛma kɔni bɔnɛ a nin na k'a fɔra ko n'a y'o kɛ k'a bɛ kɛ waritigi ye. Septembre kalo tile 17 tilegan fɛ ni cɛ in n'ale ye feerekɛla ye a y'a muso wele ka sɔrɔ o kɔni bɛ foro la. A y'a yira muso in na k'a ka na k'u bɛ taga Kita ɲɔgɔn fɛ. O senfɛ muso kɔni bɔra foro la ni ka na u ka t'u ka taga la. Kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko ni mɔgɔ kofɔlen ninnu tolen u ka tagama sira kan k'u kɛlen ka kilomɛtiri 10 boli moto la. Cɛ kɔni ye moto jɔ ni k'a muso lajigin ka muru ta k'o bɔnɛ a nin na. A yirala k'a fɔ k'a kɛlen ka nin wale in kɛ a kɔni ye su to nin yɔrɔ in na ni ka segin ka taga u ka dugu la. Muso in yɛrɛ kɔni taara ye kuma min na o kɛra septembre kalo tile 19 sufɛla ye cɛ dɔ de taara bɔ a su kan. O kɛra sababu ye sa muso kɔni somɔgɔw taara gendarmerie la ni ka taa ɲɛfɔ yen nɔ. O ko senfɛ sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ k'a ni mɔgɔ laban min yera ɲɔgɔn fɛ k'o kɛra furucɛ ye. Halisa sɛgɛsɛgɛliw senfɛ a yirala k'a fɔ cɛ in kɔni ni mɔgɔ minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo k'olu ye mɔgɔw ye minnu bɛ fɛ ka kɛ waritigi ye togo sugu bɛɛ la ko hali n'a fɔra k'u ka mɔgɔ nin bɔ a la k'u bɛna kɛ waritigi ye k'u b'o kɛ. O de ye sababuya la polisiw kɔni kɛlen don ka sigannaba don cɛ in na ko n'a sɔrɔ a ma muso kɔnɔma faga walasa ka kɛ waritigi. Fɛn min ye cɛ in ye ni siga kɛlen don la fagali in na ale bolilen don nin wagati in na nka a fa a n'a dɔgɔnin olu kɔni minɛlen don polisiw bolo wa u bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ walasa ka se k'u bolo da a yɛrɛ kan.
An balimaw ni kibaruya ninnu de kun b'an bolo kalasaw ma. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Ala k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ma.